Cɛna cɛ karamɔgɔ salamu alaikum. Salamu alaikum. I bɛ datugu na e kun bɛna taa min? N b'a fɛ ka bɔ. Voilà karamɔgɔ ne mago bɛ i ka go dabali k'a diya quoi parce que mangi yɛrɛ de bɛ ne kan sisan muso mani ko la. Awɔ. Bon an b'o ko kɛ cogo di sinon ne ka cɛ ta ɲɛnabɔlen don. Ne kɔni o to yen ne ta ɲɛnabɔlen don k'a ban ne nana ale de bila o. Sinon ne b'a dɔn ne ni min bɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛna ne blague. I dalen b'o la? Non o tɛ ne blague ne dalen d'o la. O bɛ ne fɛ ne b'a fɛ quoi. O ma karamɔgɔ dɔ de ye fɛn dɔ dilan ka d'e ma? Non fɛn ma di ne ma dɛ o bɛ ne fɛ ne b'a fɛ wa n dalen don a la. N denkɛ kana da bi muso la dɛ surtout musomaninw. I dalen b'a la kosɛbɛ. N dalen don a la karamɔgɔ o tɛ ne ta in yɛrɛ o tɛ ne ta in yɛrɛ. Karamɔgɔ a ko k'a dalen k'ale n'a ta bɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ko b'o cogo la an tɛ test k'a a y'a essayer ka lajɛ. N ka cɛ i m'a fɔ k'i n'i ta bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne kɔni ni n ta bɛ ɲɔgɔn fɛ n dalen don a la. N'o de don an ka wuli n ka cɛ an ka test k'a an ka test k'a kun. fo pati an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔ.